Abu Safna jara radio nura femi bi konoto anani ton duru amela seleke ni watina ka bojala korji kunyumani ale wore dala wele sira 76 33 43 03 ote 76 33 43 03 otawa Abu Safna jara ni watina albi ame munye malikun jamana kuna don ko akli ka aida la albi u ka don ka foku ka radio mandi no be talike nura fm na sanwo samu e carte fidélité abaro be buluda odo kum kona lebe na ka foku nyine munye carte fidélité abaro damnena o munye ma chama fane be ulu ka carte ka atani watina Abu Safna jara albi ame wole ko damunye jamana kuna don akaja tabla mu jamana en ko kana la u ka don ka foku ka radio no be talike nura fm na carte fidélité baro ko udamne la anyo de fo carte fidélité Abu Safna jara ni ya aleta abika sababu ye munye fencha man ko on no ya radio era konna la ya Abu Safna jara abika sababu ye munye qur'an na tigara paw taji mu no be ka groupe kono Abu Safna jara abika sababu ye ko ko no ya o fana mana boy Abu Safna jara munye baraka lo be shika ni sonja to muna o bara o fana be sina Abu Safna jara fo ka tabla munye forfait ko la ana nyona chama ko sabu ge munye arado yi arado te deme soro mi dum na kombi ka ba gouvernement fanfla la ni dunde deme soro Abu Safna jara ebiti seme munye politique mala ni mati seme la ebiti seme opérateur économique la ou be kati seme munye dine nyamala na me dum na kombi alhamdulillah rabbil alamin Abu Safna jara nura fm an semenete mashila an jigi masa Allah taala ale ko fe Abu Safna jara munye anga auditeuru an jigi uli ro kum kono lo ka don ka fo carte fidélité baro damne la munye 50 euros Abu 50 euros odo munye ni be faka kibara wora ko sura la 76 33 43 03 walma mamun be franci o be segu jigi seme baba adama turila autorité morale Abu Safna jara munye Carol Valentine anana ni watina ame fulla sama Carol Valentine ko akara famay ba gara famay Carol yamlao yimla la kanya kadama Abu Sirajantama ameta ne be mbolo ma karika du me boni sebaye ukum mako swade Bamako wula ote alewa Abu Safna jara munye wuli ka jodi be sina ka anwa armée ka toko tienta ka anwa armée ko segare armée monte en puissance Abu Safna jara o korofo u be fe ka o de galontigiya wuli ka jobe be sina jamana jugu aka ja sokono jugu ka ta faramunye kenema jugu kan u be fe ka wuli ka jode ke ka armée ka toko ka tien ko sebe o kum kono la Abu Safna jara be na ka foko ni ndo akun labanyira o kono una fondo koni a charla ko sebe munye bololo siro fe una foni mun konna laibaye ka foko munya anga armée de l'air aka drone no kono be ko o bora ka biduguma Abu Safna jara ko duanza o mara o kono Abu Safna jara be na ka foko ni kuna fon langolo koni kuna fon langolo munu ya taka anga armée ka asgere woroni be ibena ka foko mu anga jamana gouvernement ale wuli ka joni tasiru ko bla singa ko sabuke kuna foni ye fendo ye Abu Safna jara ni mi tukodo aka jana atara ka ba asigini ko o man no o do kum kono laibe na ka foko munye jamana gouvernement Abu Safna jara uyo wuli ka jokke ngan la ministre mumbe na lebe sécurité ani protection civile kuna no de be talike munye général de brigade Daoudi Aldi Mohamed Dina ayira ka foko ni wati laba ina kibara do kono ko o charle no bololo o sra o fe kibara ngira ni ya ditemena kalaje mamumbe Abu Safna jara ne kuna fondi la jugu badu nanga mako goje paskata ibena ka foko alede kuna foni ka achari aka bololo sra o fe wa kuna foni fenela Abu Safna jara ibena ka fo o keleme ka abul nobla ni anga ministre mumbe no be sécurité et protection civile kuna no be Daoudi Mohamed no ba ale ko fo o keleme ka kuna foni ka abul nobla ina foko ministère de la sécurité de la protection civile o de kuna foni ni ka achari Abu Safna jara munye belebele sa no be général de brigade Daoudi Aldi Mohamed ko fo abora akada de kono ayira ka foko ni ngunu kuma muna abesena amedom na kombi Abu Safna jara ko ngunu kunte dore garane dabal le baga sigi senga wala sa anga armée on to abeshe ka tien to muna anga armée monte en puissance Abu Safna jara o bara muninya dimindo no kono dimite bi ko o galontigiya o kum kono la ibena ka foko munya anga général de brigade Daoudi Aldi Mohamed Dina munya sécurité et de la protection civile au ministre tawa Abu ayira ka foko ni salaba ina munya armée o lubuka wuli ka joko ke kerengala
mun ye gendarmerie akata kata fara policiers kan ani an ka force les femmes Abu Safina Jara nunu bela jelen kelen bɛ kɛ u bolo k'a di ɲɔgɔn ma ni san laban in kɔnɔna la mun ye sanfɛla yɛrɛ Abu Safina Jara pankuru de bɛ wuli drone de bɛ wuli ka jateminɛ kɔni kɛ an ka jamana camancɛ bolo a ka ja ka taa bila mun ye an ka jamana kɔrɔnfɛn fan na ni san laban in na ko sabu kɛ a yira k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen san laban na ko gɛlɛya ko an b'o sɔrɔ ko o gɛlɛya in walasa anw bɛ se ka kisi o tɔɔrɔ ma ɲinɛ san kɔnɔ mun ye Dawudi Mohamed den a kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye gendarmerie ani ka taa fara mun ye polisilakaw kan ani les femmes Abu Safina Jara nunu bɛɛ lajɛlen ni jɛlen bɛ k'u bolo k'a di ɲɔgɔn ma patrouille belebele u bɛ k'o bolo da an bɛ don min na komi bi an ka jamana camancɛ bolo a n'a kɔrɔnfɛn fan na ka ɲɛsin o patrouille ma Abu Safina Jara ko an ka dagabana drone mun bɛ yen n'an k'a ma ko drone Baykitara TBD Abu Safina Jara ko o drone ko o de bɛ ka wulikajɔ k'o kɛ u ye nkalon tigɛ ka da o drone de la k'a fɔ ko o drone kɔni ko o dafirila ko an ka jamana a kɔrɔnfɛn fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnla dugu min bɛ yen n'an k'a ma ko Douanza Abu Safina Jara mun ye Dawudi Mohamed den mon général a yɛrɛ k'a fɔ nin kuma mun n'a bɛ sen n'an bɛ don min na komi bi Abu Safina Jara ko wuya kuma don koyi k'a fɔ ko an ka drone ko o de dafirila wa ko nin ye wuya don bi wa wuya kɔni ko o don sini Abu mun ye Dawudi n'o bɛ général ko fɔ min ye sécurité de la protection civile o ministre o tɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko nin laɲini ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye anw ka armée anw tɔgɔ o bɛ se ka tiɲɛ cogo min na mun ye armée montée en puissance o kuma mun n'a bɛ sen n'an bɛ don min na komi bi Abu Safina Jara k'o kɔrɔfɔ k'o nkalontigiya k'u bɛ ka o baaraw k'o de sigi sen kan o hukumu kɔnɔna la mun ye général de brigade Dawudi Mohamed den Abu a y'a yira k'a fɔ o kɔrɔfɔ mun n'a bɛ sen na ko malidenw kana u tulo don kɔrɔfɔ ninnu na dɛ sabu ka mun ye kɔrɔfɔ ninnu Abu Safina Jara a bɛ ka taa labɛn yɔrɔ wɛrɛ de kana cun anw wa wulikajɔ tun tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye ka an ka les femmes n'a bɛ gendarmerie ko fɔ ka taa fara mun ye surasiw kan ka polisilakaw garde nationaliw Abu Safina Jara olu bɛ wulikajɔ mun na walasa mun ye lakana bɛ se ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na k'olu ka wulikajɔ ka lagosi ta k'olu k'u sɛgɛrɛ ko o baaraw de bɛ sen na mun ye an ka Dawudi Mohamed den Abu Safina Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jamana gouvernement bɛ wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o bila sen kan maa mun ye nin kibaruya jugu ni ka a cari bɔlɔlɔ siraw fɛ Abu Safina Jara tɛgɛ o bɛ se ka da a kan cogo min na ani ɲangili mun ka kan ko o bɛ na ta k'a sɛgɛrɛ don na nataw la hali bi mun ye an ka ministre mun n'a bɛ sécurité et de la protection civile kunna n'o bɛ général de brigade Dawudi Aldi Mohamed n'o bɛ ale ko fɔ a y'a yira k'a fɔ a bɛ mun ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ Abu Safina Jara bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi ko baasi foyi tɛ yen bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi wa mun ye basigi ko an ka to o kɔnɔna o la walasa mun ye lafiya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ko n'o tɛ ko nin nkalon kuma mun bɛ sen na Abu Safina Jara ko wuya dɔ bi k'a fɔ ko an ka drone ko o de dafirila ko wuya dɔ bi ko wa ko wuya dɔ sini kunnafoni filɛ nin ye an y'a samu ka bɔ mun ye histoire de Bamako kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Yusufu Konate Abu Safina Jara i bonya o b'a la tabarikala peut-être k'a fɔ an bɛ duwawu de kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ŋaniya jugu a ŋaniya a ka segin a yɛrɛ ma a bɛ segin u yɛrɛ ma o ne bɛ n bolo don e k'u to yen n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko le soir de Bamako ayiwa k'a dɔn an ka taa soir de Bamako Laji Mahamadu Gaba ale ka sɛbɛn dɔ ko a ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Sema la n y'a dɔn o ye coordination des mouvements de Lazawari i k'a dɔn k'a fɔ u ni k'a dɔn k'a fɔ u jɛkulu tɔw a ko olu kɔni bolo u kɛmɛ k'u fara ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ suspension accord yɛrɛ la k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye a bolo kan fɔlɔ u b'a bolo kan o ye kungo ye ayiwa jɛnɛjɛkulu min filɛ nin ye ni o bɛ wele ko k'a dɔn k'a fɔ Sema bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kabini k'a dɔn k'a fɔ juin kalo k'a dɔn k'a fɔ ale tile 20 san 2015 la k'a dɔn k'a fɔ waati min na wulikajɔ kɔni tɛmɛna i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali ani k'a dɔn k'a fɔ Sema maaw cɛ a kɛra a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ jɛnɛjɛkulu kɔrɔ min ni o tun bɛ wele ko MLA k'a dɔn k'a fɔ ni a ba ma yɛlɛmana ka na a wolofɛn na min ni a bɛ wele ko Sema n'u ne k'a dɔn k'a fɔ ka fara jɛnɛjɛkulu misɛnninw kan ninnu fara mɛ ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ waati laban in na sabula i k'a dɔn k'a fɔ kabi kuma jan ninnu k'u b'a ɲini anw ka Mali faso ɲɛmaaw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka lajɛrɛ dɔ bila sen kan lajɛrɛ min hukumu kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna ka na kuma accord de la paix i k'a dɔn k'a fɔ issue du processus d'Alger i k'a dɔn k'a fɔ kuma bɛna kɛ a kan i k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ minnu ni olu kan ka boloda a kɔnɔ don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka olu kumaw k'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin jɛnɛjɛkulu in na n'o bɛ wele ko Sema ani a jɛ tɔw i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kun ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a ɲini anw ka Mali gouvernement fɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka taa lajɛrɛ dɔ boloda lajɛrɛ min ni a bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ min ni Mali dugukolo yɛrɛ tɛ kelen ye k'a daminɛ o don la ka se fɔ bi ma ninnu kɔni kɛmɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛn sabati a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ don laban in na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni o ye décembre kalo tile 22 tɛmɛnen ye ninnu kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan jɛnɛjɛkulu kɔnɔ jɛnɛjɛkulu min ni u bi a wele ko cadre stratégique permanent pour la paix et la sécurité et le développement
kadu ka fɔ u nana jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a daminɛ kadu ka fɔ sema la jɛrɛjɛkulu dɔ fana bɛ yen ni o tɔgɔ ko CSP ani kadu ka fɔ PSD ninnu bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan a ka ja ka fara sema kan a ye kadu ka fɔ accord de la paix issu du processus d'Alger ay kadu ka fɔ ko olu na u bolo a bolo ka fɔlɔ a ka ja ko unu u sebo a ko la fɔlɔ sabula kadu ka fɔ nunu y'a yira kabini waati dɔ la ko min bɛ talikɛ kadu ka fɔ Mali faamaw la k'a ɲini fɛ kadu ka fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i kadu ka fɔ ko ɲɔgɔn ye dɔ ka bolo la ɲɔgɔn ye min bɛ talikɛ kadu ka fɔ accord de la paix issu du processus d'Alger i kadu ka fɔ a kumaw bɛ se ka sabati cogo min na a ka ja i kadu ka fɔ parce que a yirala k'a fɔ kabini kadu ka fɔ accord in sera don min na k'a daminɛ a se don la ka na fɔ bila bɛ talikɛ gɛlɛya caman bɛ a kow kɔnɔ waati dɔw la min bɛ talikɛ kadu ka fɔ nin jɛrɛjɛkulu na ni o bɛ wele ko sema waati dɔw la kadu ka fɔ u bɛ fa kari u yɛrɛ lɔ min bɛ talikɛ kadu ka fɔ k'a yira k'a fɔ ko accord olu n'a kanzɔtɔ a ka ja kadu ka fɔ accord a kanzɔtɔ kow kadu ka fɔ kuma dɔw la u bɛ olu baaraw boloda o kuma kadu ka fɔ fɔɲɔgɔnkɔ a bɛna waati dɔw la o kuma kadu ka fɔ nin waati laban in na ninnu y'a ɲini kadu ka fɔ anw ka Mali marabaaw fɛ tɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ kadu ka fɔ accord a kɔrɔ kuma bɛ se ka labɛn cogo min na a ka ja kadu ka fɔ avenir ni o ye a siniɲɛtigiw ye accord d'Alger a siniɲɛtigiw bɛ se ka labaara cogo min na o kuma kadu ka fɔ ko an ka sigi dɔ boloda sigi min ni a bɛna taa kɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ min ni Mali dugukolo yɛrɛ tɛ kelen ye o kuma kadu ka fɔ o baara min ni o ma kɛ kadu ka fɔ sema maaw kɛn bɛ ka kadu ka fɔ k'a ɲini k'a fɔ anw ka Mali marabaaw a ye kadu ka fɔ ko u tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ in ye o kuma kadu ka fɔ sema maaw bɛ ka jaliki ta ka anw ka marabaaw k'u sɛgɛrɛ sabula kadu ka fɔ olu ka fɔ la min bɛ talikɛ kadu ka fɔ anw ka Mali marabaaw la olu t'a fɛ ka kala don ɲin ka bɛn ni nin kɔrɔfɔ in ye wa Mali marabaaw t'a fɛ ka accord d'Alger min ni kadu ka fɔ a bolonɔbila kɛra Algérikaw fɛ yen san 2015 waati la kadu ka fɔ Mali marabaaw t'a fɛ ka taama sira in walima kadu ka fɔ sɛbɛnfura in u t'a fɛ ka a labatugu min bɛ talikɛ kadu ka fɔ sema maaw la a kadu ka fɔ u b'a fɛ ka tɔɔrɔ sabula kadu ka fɔ walasa kadu ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jɛni yɔrɔ fi a ko la cogo min na kadu ka fɔ sema maaw de ye o lajɛrɛ k'o ɲɛɲini min bɛ talikɛ kadu ka fɔ u ka taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a ka ja kadu ka fɔ médiation internationale n'o bɛ talikɛ kadu ka fɔ diɲɛ jamana sewalew olu bɛ se k'u da don ko in nɔ cogo min na a ka ja kadu ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i jɔ i jɔyɔrɔ la min bɛ talikɛ kadu ka fɔ accord ale bɛ se ka labato cogo min na sabula kadu ka fɔ n'i ye accord in ta k'a lajɛ kabi waati dɔ la kadu ka fɔ malidenw y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ a kɔnɔ sabula kadu ka fɔ ko kabi waati min na transition min ni o nanen filɛ nin ye ninnu y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ kadu ka fɔ accord yɔrɔ dɔw kɔnɔ sabula kadu ka fɔ accord fa dɔw bɛ yen kadu ka fɔ n'a fɔra ko an ka baara kɛ talikɛ kadu ka fɔ ha ka ja anw ka Mali yɛrɛ a tilaliko la e ko o yɔrɔ dɔw tɛ accord kɔnɔ o kuma kadu ka fɔ o min kɛlen filɛ nin ye kadu ka fɔ a kɛmɛ sababu ka anw ka Mali marabaaw i kadu ka fɔ ka u bila misi la ne sababu la kadu ka fɔ accord yɔrɔ dɔw bɛ yen a labaara man di o kuma n'i y'a ye k'a fɔ sanga ni waati ninnu da balalen bɛ accord a bɛ se ka labato cogo min na o b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔw de bɛ a kɔnɔ min ni o bɛ taa olu kanu na fɛn dɔw bɛ a kɔnɔ minnu tɛ taa maliden bɛɛ lajɛlen kanu na o kuma o kɛmɛ fɛn ye min ni a gɛlɛyara bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ don tɛmɛnenw na accord de paix a bɛ signé don min na a kɛra i n'a fɔ anw ka Mali marabaaw bolo de tɔnɔ min na ka da u kun walasa i ka dɔn k'a fɔ u k'u bolonɔ bila sɛbɛn in na k'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a gɛlɛyabaw bɛ a kɔnɔ koyi parce que filɛ an ye min mɔ i ka dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Mamadu Elhaji Gaba a ko ten Mamadu Elhaji Gaba Abu Safinɛ Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ne y'ale bila n bɛ soir de Bamako ne bɛ n bolo gosi ka don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye ale tɔgɔ de Yusufu Konate Abu Konate kɛ a kumara Abu Safinɛ Jara a bɛɛ na ta n'i ko maa nisɔndiyatɔ k'a ka tasuma faga n'a nunji m'a faga a daji siga t'a la o b'a faga mun ye Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko an ka taa commune 4 na a ka ja ka taa bila mun ye commune 5 na Abu Safinɛ Jara an ka tɛmɛ mun ye génie militaire fɛ i bɛna fɔ k'a fɔ ko nin ye kibaruya duman ye anw ka jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ Abu Safinɛ Jara a ye layiru kan minnu ni k'a di a siga t'a la ko layiru ninnu a bɛ k'a dafa kelen kelen Abu Safinɛ Jara i bɛna ye k'a fɔ ko commune 4 ani ka taa fara mun ye commune 5 kan ani génie militaire mun ye centre de dialyse ye Abu Safinɛ Jara ko sibiri tɛmɛnen yɔrɔ mun bɛ n'an kama ko fɛn mun bɛ n'an kama ko centre de dialyse Abu Safinɛ Jara mun ye a biriki fɔlɔ ko o baara ko o daminɛna sɛbɛnnikɛla ko n'o de bɛ Yusufu Konate ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye dialyse Abu Safinɛ Jara mun ye dialyse bana dɔ o tɛ wa Ala kɛlen bɛ ka maa minnu lajarabi dialyse la Abu Safinɛ Jara a ka ca an ka jamana in kɔnɔ fɔ k'a fɔ ko a ka ca sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ k'u bɛ kulekan k'a bɔ o de hukumu kɔnɔna la mun y'an ka jamana faama colonel Asimi Koyita Abu Safinɛ Jara a bɛ da sanga ni waati bɛɛ lajɛlen a bɛ miiri ka ɲɛsin mun ye dialyse tɔ ninnu ma o de hukumu kɔnɔna la a nana mun ye zole kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ da jamana faama
no be colonel Assimi Goïta ko fo aye mirna mun akilnata mun ko ta ko wala sa mun ye jarsi to be se ga lafiya to mun na commune Nduruna ane commune Worona ane jeune militaire jamana fama ya ira ka fo ko mun centre de dialyse Abou Safna Jara ko bena joni yoron ko ni o konna la Abou Safna Jara o ko imbirigi fola ira ko adara sibiri décembre ko kile mugo annani o ta sibiri temani wa be na ka fo ko kenen ga ko mun ministre mun be na lebe santé ane développement social kuna no ko fora ate jaminatu sangare flamuso ata ale ko fo Abou Safna Jara akum kenen ga Abou Safna Jara ko mun ye ko inka akoroba ko kari ko kara mun ye quartier Mali ale docteur so o konna la be na ka fo ko kenen kunye kenen sa walim bay ko sabuga mun ye dugutigila kaw Abou Safna Jara aninga ta fara mun ye centre de santé de référence du quartier Mali Abou Safna Jara quartier Mali era amma baw chaman kume kenenga ibena ka fo kume jamana fama era aka chiden kerengera le mun kume no ba aka conseiller belebele ko fo conseiller spécial no be mun ye colonel Assamba Diallo Touré Abou Safna Jara ale fana kume kenenga Abou Safna Jara bena ka fo ko kenenga ko akara semaine kenen saba ko sewali ni duna dugu ko nala Abou Safna Jara mun ye dugutigi ko aye ko fo kata dugutigi no be quartier Mali dugutigi ko fo aye bismillah lu ko bara ko tigi senga ayanga jamana fama colonel Assimi Goïta Abou Safna Jara aye fulita ninga nyeshi colonel Assimi Goïta ma kasoroka mun ye buna dama don ku bismillah dugutigi ka fola ako ni sonja ko ye ale tay du ko sobe ko sabi na fara ko ale ka dugu Abou Safna Jara ko ni bara belebele ko kana bolo dai ko ale tay ni sonja dai Abou Safna Jara mun yanga jamana fama aka conseiller spécial mun no obey no ka bara nes no ni bara numa jamana fama aklina ni mirna mun no obala mani fu wala fiya to ko muna nyeshi ko aklina no mirna ko bla senga muso ba mun bla lembo nyefe o de colonel Assamba Diallo Touré Abou Safna Jara ayra ko fo kata ayra ka fo ko mun ye anga jamana fama no colonel Assimi Goïta ko fo ayaye ka fo ko mun ye jalisi to Abou Safna Jara ko gela ko ko Abu Udala Abou Safna Jara ne jamana fama colonel Assimi Goïta na ye gela ko ko ye na ye gela ko ko me abe feran dabali bala jelo ko sigi senga gela imbe se ka furan to muna ko ko mun kono la kibina ka fo ko jamana fama aye ni wuli ka to ni ko ke wala samunya anga jalisi to be se ka lafiya to muna jalisi rabe se ka ke anga jamana ngono lafiya o kono la muna munye jamana fama aka chiden kerengere no ba akon conseiller spécial ko fo munye colonel Assamba Diallo Abou Safna Jara ale o ko fo ko time Abou Safna Jara o fana bora mo ministre mo be no de be madame le ministre de la santé et du développement social ko fo flamuso jaminatu sangare donc roba ni fana ay ko fo ka ta tay ayra ka fo ko ni centre saba mun no bena jota Abou Safna Jara commune nani na ani ka ta fara munye commune Nduruna aka ja ka tema jeune militaire fe ko ni sonja ba koye kibena ka fo ko ni mirna ni akilnata mana fama bolen flaka ni mutani Abou Safna Jara ko jamana fama ko ni mirna kumala amena ni akilna kumala amena Abou Safna Jara ni wati na mace ati se ka karaba munye jamnatu sangare ayra ka fo ko ni centre de dialyse no sigira senga Abou Safna Jara abika sababu ye munye plateau technique mo Abou Safna Jara obedo ni centre de santé nun bala jele o konna la munye jamnatu ye Abou Safna Jara akoni folini walmando ko takanye sijmi jamana fama ma ni akilna munne abba ala Abou Safna Jara akoni ko njate mena kalaje sira ko ntala munye sibiri temene no bena décembre ko kile mungo ani nani ma bara nunu ko ni abrigi folo dara wasika tala munye bara nunu ko ni ko abina sigi senga ko sabga munye jamana fama mirna ni akilna munno oba ala Abou mani fu mese ka lafiya to muna ay raka sigida ko na la kenengala munye bana ere Abou Safna Jara kenya o bese ka na munye jamana era ko na to muna ko ye jamana fama o ya akilna ta doye na fon flani anya samaga ba munye sodde bamako ale kono sabani ngala de Youssouf Konate ibunya obala bana Youssouf Konate aynya bala ka fo ambafu jalisi ko ko segana de obesige o ko segani mbado Abou no cheno obesige ama no ne baranyena abana aho angata bele kero ka fo nouvelle horizon ni ya doimbla Aha. nouvelle horizon ne be bolo do ka boni aye Ibolo ko si. ka fo ka kene u ka biboli Ko didi. i ka do ka fo ni Maman Touré ale seben non Maman ko di. i ka do ka fo mi metal ka redynamisation na no ye ka do ka fo halibi jenya nyami ni o be Mali ani Mauritanie nyanje Oh, sobe. se ka do ka fo abisika sizi kurai to mina Aywa. ka se ka do bala ay ka do ka fo ko o bara ko o nu do na kurai Ko sobe. mi metal ka do ka fo onga Mali jamanina Ali. ani Mauritanie la jele me kalama ka fo ko anye sigi nyogo maye Ko sobe. sabla ka do ka fo mi ni abe wolo ko frontière o be Mali ani Mali ani ka Mauritanie. fo Mauritanie ni nyanje Sigatala. kuma ka do ka fo mi metal ke nere a balmakela Ko sobe. balmakela ni o ye Umaru Janaye Uha. général de division Umaru Jara Umaru. ay ka do ka fo chef d'état-major général des armées Ko sobe. ay ka do ka fo ko aye déplacement aya ake no ye ka do ka fo ka
bɔ Mali la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie jamana kɔnɔ ka t'i cooko sabula i ka dɔn k'a fɔ ministre min ni o fana ɲɛsin bɛ défense ma kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ Mauritaniekaw jɔ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Moktar Bela ye Moktar Bela Chaman i ka dɔn k'a fɔ ko a ye wele bila i ka dɔn k'a fɔ Umaru Jarama général de division Barou i ka dɔn k'a fɔ général de division Barou ani ka dɔn k'a fɔ El Hadj Moktar Bela a ye ka dɔn k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔn ye kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Mauritanie jamana kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ tile damadɔ baara u y'o de kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ni Mauritanie cɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ sinjiya badenya i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ danbɔ i k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ nin ba mandiya wale ye min ni o t'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ k'anw ka Mali k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye Mali dugukolo ta k'a lajɛ a fa dɔw bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie bɛ danbɔ sabula kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ Nara mara ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Tombouctou ale mara ma ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ye minnu ni ka dɔn k'a fɔ ani Mauritanie an joko mɛn kuma i ka dɔn k'a fɔ Bamanji wale kɛbaw sanga ani waati ka dɔn k'a fɔ u bi a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ nin duguw la i ka dɔn k'a fɔ ka don ka dankari kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali a population na kuma i ka dɔn k'a fɔ nin kalo in tile 19 ka taa bila tile 29 la ni o ye 23 la n'o ye décembre kalo in ye i ka dɔn k'a fɔ Umaru Jara Barou i ka dɔn k'a fɔ général de division Umaru Jara chef d'état major général de l'armée i ka dɔn k'a fɔ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Burkina ni Mauritaniekaw olu ka i ka dɔn k'a fɔ jamani défense ministre de la défense ma i ka dɔn k'a fɔ ko u ye tɛgɛ dɔ bila kɛ nin sɛbɛn in na sabula min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔɲɔgɔnya baara o bɛna sabati a Mali ani ka dɔn k'a fɔ Mauritanie a surasikow ni surasiw ni ɲɔgɔn cɛ wa jɔɲɔgɔnya in bɛna tali kɛ fɛn min kan o de bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko patrouille conjointe n y'a dɔn k'a fɔ o ye munumunu zalaw bɛ se ka boloda a kumakolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali kumakolo ka taa bila i ka dɔn k'a fɔ Mauritanie yɛrɛ kumakolo la i ka dɔn k'a fɔ o baaraw bɛ se ka kɛ surasiw fɛ cogo min na walasa i ka dɔn k'a fɔ lakana ani bɛn ni kɛlɛ a bɛ se ka sabati anw ka jamana in kɔnɔ cogo la sabula i ka dɔn k'a fɔ Mauritanie a ɲɛma Mauritanie ye k'a dɔn k'a fɔ ministre de la défense a ye k'a dɔn k'a fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ kɛra gɛlɛya tun b'a fɛ ka don i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Mauritanie cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ɲijugu ale tun b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ka se ka don anw ni Mauritanie cɛ cogo dɔ la sabula i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ waati dɔ la a gɛlɛyani a kɔni tɛmɛna sabula min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ olu fara a ye k'a dɔn k'a fɔ a yɛrɛ tun yira la k'a fɔ ko o ye Mali surasiw ye min bɛ tali kɛ Mauritanie ka denw na i k'a dɔn k'a fɔ a lajɛra tɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ka kow ka basigi ka se ka sabati bɛɛ ni kɛlɛ nana sabati aw ni Mali ni Mauritanie cɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ min bɛ tali kɛ coopération na n'o ye jɛɲɔgɔnya ye a i k'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ dɔ bilalen filɛ papier kura la tabarikala o bɔra ɲɛna n bɛ fɛ ka ni Mauritanie jamana yɛrɛ bɛɛ kari ɲɔgɔn na a ye ko terroriste wa parce que ni Mauritanie sɔnna ka anw dɛmɛ an ka kɛlɛ in na a banna a bɛ nɔgɔya koyi kosɛbɛ tiɲɛ tɛ kosɛbɛ frontière ko jɔyɔrɔba de b'a la voilà e ko bɛna buntɛli kɛ k'aw porokoto ka taa wɔɔrɔnin de fɛ a banna n'an bɛɛ da sɔgɔ abu terroriste tora la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mamani Touré la a ko i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnnikɛla Mamani Touré a ko i k'a dɔn k'a fɔ général Umaru Jara i k'a dɔn k'a fɔ chef d'état major général de l'armée Mali jɔ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a nisɔndiyara i k'a dɔn k'a fɔ ninnu jɛlen filɛ nin ye k'u tɛgɛ dɔ bila nin sɛbɛn in na a ye k'a dɔn k'a fɔ ko baara caman de bɛna tɛmɛ Mali surasiw ani k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie surasiw ni ɲɔgɔn cɛ patrouille tɛmɛnen kɔfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ plan de guerre la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ larawuli yɛrɛ bɛ se ka boloda cogo min na lakana bɛ se ka sabati k'a dɔn k'a fɔ anw ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sabula a yirala k'a fɔ n'i ye Mauritanie kumakolo ta k'a lajɛ Bamanju k'a dɔn k'a fɔ ko waati dɔw la u ɲɛ da yɔrɔ don sabula i k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie kumakolo i k'a dɔn k'a fɔ o ni Tombouctou ani Nara olu bɛ danbɔ kuma cani minnu bɛ kɛ o yɔrɔw la a ka jan ka taa fɔ Wagadugu ale kumakolo kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko cani minnu bɛ kɛ a yɔrɔw la a caman i k'a dɔn k'a fɔ n'u ye cani kɛ Mali la k'a dɔw la u kun bɛ boli ka t'u digi i k'a dɔn k'a fɔ Mauritanie kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Mauritanie faamaw sɔnna a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ ka sɔn ka i tɛgɛ di anw ka Mali faamaw ma walasa i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka jɛ cogo min na ka da i k'a dɔn k'a fɔ Bamanjuw da a i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye tile kura bɔlen wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani Mauritanie na a i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ni kelenya a i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲijugu ko a donyɔrɔ tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ Mamani Touré i k'a dɔn k'a fɔ ale ka sɛbɛn don min ni an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré Nouvelle Horizon baarakɛlaw bɛ fo a b'u bɛ n bolo gosi ka don indépendant ne bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Musa Sayon Kamara a bɛɛ na ta a b'u n'i y'i jugu ka fini ye nin kana i bɛ siran jɔrɔ i b'o daminɛ mun ye Musa Sayon Kamara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye jɛrɛjɛkulu mun n'a bɛ sen kan n'a bɛ parti politique n'a b'olu kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ni Laji Burama Abu Safina Jara u ye daga ka a ŋɛnɛmu ɲɔgɔn fɛ yan siga t'a la u bɛ wuli ka jɔ la o jɛkulu na a ko fɔra a tɛ cadre o kofɔ wa i teri kɔrɔ ninnu tɛ Abu Safina Jara cadre de parti regroupement politique pour le retour à l'ordre constitutionnel u bɛ wuli ka jɔ la
la o jɛkulu ye ani M5 bolo fara mun bɛ an bɛ don min na ko bi n'an k'a ma ko M5 Malikura o ɲɛmaaba ye Mohamed Ali Bacili ye Abu Safinɛ Jara ko nin jɛkulu fila kun ye ɲɔgɔn ye nin jɛkulu fila in u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ o chronogramme minnu olu dilen don waati minnu olu kɔfɔlen don yɛlɛmali minnu olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ a ka ja fo ka taa bila minnu ye kalata minnu olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ nin jɛkulu fila kelen ka ɲɔgɔn ye u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni jɔrɔlen don o sababu kɛ ko ninnu ko a sumayalen don kosɛbɛ ani maa minnu fana bilalen don ka baara ninnu k'o kɛ Abu Safinɛ Jara n'o bɛ kalata ko fɔ k'o t'u fɛla ko ye bi o t'u fɛla ko ye sini sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinɛ Jara ni ko na a pɛrɛnna siga t'a la mun ye basa a ka ja fo ka taa fara mun ye toto kumabaw kan a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i da kɔnɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye M5RP a bilama a farala fo k'a fara o de kun kɔnɔ la i bɛ na k'a fɔ ko mun ye comité stratégique mun fana bɛ yen ni an k'a ma ko M5 Malikura ale ɲɛmaaba de ye maître Mohamed Ali Bacili ye maître Mohamed Ali Bacili abu i bɛ na k'a fɔ ko mun ye sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna décembre kalo tile 24 ma maître Mohamed Bacili ani mun ye cadre délégation belebele Abu Safinɛ Jara u ye ɲɔgɔn ye abu ko ɲɔgɔn ye kɔni ko a kɛra mun ye maître Bacili a ka jɛkulu mun bɛ yen n'an k'a ma ko mouvement fasoden olu ka siège la ko ɲɔgɔn ye kɔni ko a bolodara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko k'a bɛ lajibunama fanga ko a dafirila ni hakili b'a la mun ye 18 août 2020 nin jɛkulu fila in kɔni k'u ka sɔ kun k'a ka fi daga kelen kɔnɔ k'a bɛ fanga in dafirila nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ninnu kɔni k'u ka ɲɔgɔn ye M5RP a ka ja fo ka taa fara mun ye cadre kan Abu Safinɛ Jara ko nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ k'u ka ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko kuma na nin m'a jira k'a fɔ ko ninnu bɛna gɛrɛ ɲɔgɔn na wa a ye ɲininkali to min k'a sigi Abu Safinɛ Jara mun ye cadre ye ani ka taa fara mun ye M5RP Malikura n'a ɲɛmaaba bɛ maître Mohamed Ali Bacili bolo u kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bɛn'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma walasa mun ye jamana a bɛ se ka kisi cogo min na a ko kunnafoni kɔni ko a carila kɛrɛnkɛrɛnla mun ye cadre yɛrɛ u ka bɔlɔlɔ u ka page mun bɛ yen ko kunnafoni kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko nin jɛkulu fila n'o bɛ cadre ani M5 Malikura ko ninnu ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la abu k'i bɛ na ye k'a fɔ ko buna adamadenya ani ka taa fara mun ye politique ko kan mun u barolo o kan a ka ja fo ka taa fara mun ye lakana yɛrɛ kan jamana in kɔnɔ nin jɛkulu fila k'u ye baro ko o sigi o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛ na ye k'a fɔ ko nin jɛkulu fila in Abu Safinɛ Jara a b'i n'a fɔ k'u hakilina k'o ye kelen ye u ka miirinata o ye kelen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye ka ɲɛsin yɛlɛma minnu n'olu kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ n'an k'a ma ko réforme ani ka taa fara mun ye kalataw kan Abu Safinɛ Jara ni jɛkulu fila in k'u ka hakilinata k'o ye kelen ye ko sabu u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko ninnu kɔni ko a sumayalen don kosɛbɛ waati minnu o dira ko waati in a bɛ ka boli nka waati mun n'a bɛ ka boli Abu Safinɛ Jara yɛlɛmali minnu olu kan ka kɛ k'olu jɔrɔlen don kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara n'a bɛna se ka waati in ka a gɛn ka ko a la ani mun ye transition yɛrɛ a kuntala janya ko Abu Safinɛ Jara k'u jɔrɔlen don o la kosɛbɛ o fana tɛmɛnen kɔ fɔ ka bɔ yen maa minnu bilalen don an bɛ don min na komi bi ka kalata k'a labɛn Abu Safinɛ Jara k'o fana kɛlen bɛ k'u jɔrɔ kosɛbɛ o y'u jɔrɔna ko ye pourquoi wa ka jɔrɔ cɛ u ka sabali sa ka sabali cogo di ka kalata a ma se fɔlɔ ko ka jɔrɔ wai jɔrɔna ye min fɔ n ko degulikɛla fana degulikɛla ɲɛna i y'a fɔ cogo min na sisan fa in dɔ ye n ko ko in bɛ olu bɛ ka jateminɛ min olu ye bolo ja yelen don an ka taa ayi n bɛna mun f'i ɲɛna bolo ja yera nin ko in na faramafɛn dama de bɛ ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ dɔ ko ye politikikɛla ye n b'o f'i ɲɛna n'i ye tɛgɛ cilen maa min tulo kɔrɔ i ma da tɛgɛrɛ fɔ ma dɛ i ye dɔ wɛrɛ fɔ n'i danna tɛgɛrɛ fɔ ma tɛgɛ tɛ ci tulo kɔrɔ an ka taa Abu Safinɛ Jara komi ye nin jɛkulu fila in a siga t'a la k'u kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan don na nataw la Abu Safinɛ Jara ka wulikajɔ k'o kɛ walasa jamana a bɛ se ka kisi cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin jɛkulu fila Abu Safinɛ Jara k'u y'a jira k'a fɔ ko démocratie n'o bɛ bɛɛ fanga o kofɔ k'u bɛna don sinsin an ka jamana kɔnɔ ko sababu kɛ ko min ye jamana kɔni ko a bɛ gɛlɛya yɛrɛ kɔni ko a b'o kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko ninnu jateminɛ k'a lajɛ mun ye masakɛ kalata k'o kan ka kɛ février 2024 o kɔnɔnaw la ko siga t'a la jɛkulu mun n'o kan ka kalata in k'o labɛn n'an k'a ma ko EJ Abu ko o sigili fana ko sumaya ko o dor'o la koyi a ko n'i y'o sigi cogo jateminɛ
k'a lajɛ mun ye parti politique ye a fɔra k'olu ka maa 4 k'o di société civile k'olu ka maa 3 k'o di Abu Safinɛ Jara ka mun ye parti politique a ka ja ka taa fara mun ye société civile kan o man bɛn a la pewu o de kun kɔnɔna mun ye jamana gouvernement kɔni ye a ka décision k'o ta ko tirage au sort kan k'o baaraw k'o bolo da Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko tirage au sort o baara bolo da la o ma kɛ mun ye parti politique ninnu caman bɛ yen o ma k'u fɛla ko ye o sabu kɛ o caman y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye garijɛgɛ Abu Safinɛ Jara k'o bɛ bɔgɔ la Angata Abu Safinɛ Jara mun ye Musa Sayon Kamara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an kɔni bɛ don min na comme bi Abu Safinɛ Jara mun ye cadre ye u bɛ wuli ka jɔ la ni hakili b'a la mun ye Ala ma mɛn cadre de y'a yira k'a fɔ ko mun ye constitution kura ko kuma mun na a bɛ sen na k'olu tɛ yɔrɔ bi ko olu tɛ yɔrɔ sini Abu Safinɛ Jara ka ɲɛsin mun ye cadre ka o kɔrɔfɔ in ma mun ye jamana faama colonel Hashim Koyita cadre b'o kɔrɔfɔ la waati min na dɔrɔn ale nana jɛkulu la k'o sigi sen kan jɛkulu mun n'o bɛ na constitution yɛrɛ baara bɛɛ lajɛlen k'a kɛ k'a ban pewu Anti sekango. Kadri bo kuma la waati mun na ko abandon Hashim ye commission sigi finalisation la hawla avant projet tewa wa no lui a finalisé à bana c'est la 4e république jamana kadi anti sekango on n'a pas de temps Abu pas de recul a ko mu ye cadre ye Abu Safinɛ Jara u tɛ sɛgɛn wa u tɛ ɲinɛ a ko ni hakili b'a la mun ye novembre tɛmɛnen u ne mun ye Imam Mahmud Diko u n'o yi ɲɔgɔn ye Abu Safinɛ Jara o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ni hakili b'a la mun ye décembre kɔnɔ tile 16 jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko IRD Abu Safinɛ Jara olu fana y'a yira k'a fɔ ko gouvernement ko a ka dayɛlɛ ko bɛɛ lajɛlen ka kundɔyɔrɔnin ko o sɔrɔ a kɔnɔ la ani u y'a yira k'a fɔ Abu Safinɛ Jara ko maa minɛ mun n'o b'an ka jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye ka maaw bagabaga ka dɔw minɛ k'u bagabaga a ka diya politique maaw Abu Safinɛ Jara ani politique maa minnu fana bololen nin waati na ka t'u da jamana kɔ kan ko sira ka d'u ma k'u ka segin kana so est-ce que mɔgɔ y'a fɔ k'olu ka taa mais mɔgɔ m'i gɛn ni taara ni yɛrɛ i bɛna ni yɛrɛ on n'a pas besoin ka fɔ ko n'a ma tugu maa si ye mɔgɔ kɔni bolila kɔni b'a dɔn sira ni ja de ɲɛ ka boli bele ninnu de sira n'u ja ɲɛ fu la ka boli ko maa ma gɛn i yɛrɛ a tɔgɔ minnu filɛ fanga la bi a si ma deli ka wuli ko bi taa ma i burankɛ yɛrɛ taara ka sɔrɔ ale dama magali ta la jɔn i burankɛ kɛ mun taara telimani na oui ale ti burankɛ ya effectivement ale yɛrɛ taara ka sɔrɔ ale magamaka a bɛ kɛ cogo di da yɛrɛ ma magali tɔgɔ la yɛrɛ kɔni kan ma ɲa sa i burankɛ ye cɛ n'o burankɛ a sera i ja ɲɛ tɛ ka taa e burankɛ taara jamana mana ja sisan ni nana ne burankɛ don n'o tɛ e burankɛ taara ka sɔrɔ ale magamaka ale la o problème t'a la n burankɛ don i b'a fɔ k'ale kɔnna ka koyi a kɔnna n'o ka telimani telimani o dɔw la a bɛ fini caman ta dɔw la fitini wa e ko nin na vɛsi ninnu a selen kɔrɔba ko n'i kun i b'a fɔ cogo min na n'i kun y'i burankɛ k'a bɛ kɛnɛ ko ala maa ko hakɛ to ko a bɛ ko maa min bɛ siman baara kɛ n k'a bɔra ten de i burankɛ a koyi i tɛ se k'a sigi n'ale don ka jɔyɔrɔbaw fa jamana in kɔnɔ yan awɔ san 7 a bɛ gouvernement kɔnɔ walahi i burankɛ taara ten ka taa nin dacogo la tan a taara ten cɛ ale burankɛ ka nin a kuma ka taa tan de o ayi n'i welela t'o lamɛn n bɛna min f'i ye an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ kuma dɔ la ko boli ye cɛya dɔ i burankɛ taara hali sini ne burankɛ ala ka ɲa ka d'a ma Abu Safinɛ Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye hali bi n'o bɛ Musa Sayon Kamara n'o bɛ ale kɔni kofɔ a y'a yira k'a fɔ ko mun ye cadre maaw Abu ni hakili b'a la fɛnɛ mun ye waati mun na mun ye colonel Ablaye Mayiga ale tun bɛ premier ministre par intérim la mun ye nin cadre in ye u ye sɛbɛnfura dɔ k'o labɛn hakilinata mun ni miirinata mun b'u la walasa jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ la cogo min na u taara o sɛbɛnfura ka t'o di mun ye premier ministre par intérim ma a donni kama n'o bɛ colonel Ablaye Mayiga n'o ale kofɔ Abu Safinɛ Jara nka an bɛ don min na komi bi mun ye Sogɛli Kokala Mayiga ale nana a sigiyɔrɔ kanu o ta o b'a yira k'a fɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la don na nataw la a bɛna gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛna gɛlɛya mun ye politique bunakun kɛnɛ kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant ale kɔnɔ la Musa Sayon Kamara ale sɛbɛnnikɛla ye Abu i bonya o b'a la bete nin ko in ma nɔgɔ dɛ ko yan a ka nɔgɔn kosɛbɛ mais an kɔni bɛ mun fɔ sɔrɔsiw ye fanga tɛ karasi ye a tɛ karasi dɛ non fanga tɛ karasi hali bi y a un peu de sentiment non fanga tɛ karasi ye parce que cɛ n'i y'u jɛ hali bi sentiment bɛ yen n'i y'u jɛ u t'i jɛ a banna fanga tɛ karasi dɛ a tɛ karasi dɛ n'o tɛ sɔrɔsiw bɛ ka ko dɔw kɛ a man ɲi an b'o fɔ o u bɛ ka baara dɔw kɛ baara in kɛcogo man ɲi nka fanga Abu Safinɛ Jara fanga tɛ karasi dɛ non n'u ye mun kɛ n'a man ɲɛ an b'a fɔ o bɛ fɔ ni min fana kɛra n'o fana ka ɲi o kan ka fɔ
Il faut accepter. Mais non, c'est une liberté d'expression. Non. Aïwa. Allah ka ɲɛ ka d'a ma Abu mun ye Badara Sidibe a ko a sɔgɔlen na Guinée 4 la an bɛ foli lase a ma ko a Sidibe i bolo don an ka taa teliya la bidi waati ma se de an ka taa nin kelen tabaso an ka sɔrɔ bidi kanu ka fɔ kuma n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko la foudre o de o tɛ de la foudre i ka dɔn ka fɔ nin ye u ka bɔ ko 120 ye siga t'a la ni ka dɔn ka fɔ o bɛɛ mɛn bi tarata i ka dɔn ka fɔ décembre kalo tile 27 kosɛbɛ Sanogo ale ka sɛbɛn nɔ don kosɛbɛ a ko i ka dɔn ka fɔ dɛmɛba minnu bɛ yen n'olu bɛ wele ko ONG minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ n'i ye a ta k'a lajɛ a yira k'a fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ nin ONG caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ ko olu tun bɛ ka dɛmɛ ta ka don terroriste i ka dɔn k'a fɔ k'olu sɛgɛrɛ anw ka Mali a jamana in kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi waati dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ONG caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ anw ka Mali jamana in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda a ka jan i ka dɔn k'a fɔ ONG minnu bɛ yen ni u bɛ wele ko ONG humanitaire n y'a dɔn k'a fɔ o ye ka dɛmɛ ta ka adamadenya buna adamadenya ka se k'ale sɛgɛrɛ cogo min na ONG caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ wa k'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fa minnu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye jamana a camancɛ bolo a ka jan ka taa se fɔ a kɔrɔfɛ bolo ma kuma i ka dɔn k'a fɔ u bɛ wuli ka jɔ k'a sɛbɛ sabati nin yɔrɔw la walasa i ka dɔn k'a fɔ min ni u b'a wele ko aide humanitaire walima des ONG humanitaires i ka dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ yili yaala kɛ a ka jan ka yaala ka taa don maaw kan min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ ani dɛmɛ k'u n'a ta i ka dɔn k'a fɔ ka maaw kun sɛgɛrɛ ka yirala k'a fɔ ko n'i ye ninnu ka dɛmɛ ani dɛmɛ ta k'a lajɛ min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn k'a fɔ terrorisme ale bɛ se ka jukɔrɔba tindi cogo min na min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn k'a fɔ ka terrorisme k'a labugu a ka dɔn k'a fɔ banditisme k'a labugu u ka baara ye o de ye ka sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u ka baara tɛ dɛmɛ ye dɛ u ka dɛmɛ ɲɛsin bɛ min ma ne ka terrorisme ka se ka a labugu cogo min na min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn k'a fɔ banditisme i ka dɔn k'a fɔ binganni wale a ka jan i ka dɔn k'a fɔ o baaraw i ka dɔn k'a fɔ ko u tun bɛ ka o de kɛ anw ka jamana k'u bɛ k'a kɛ anw ka ne ma fɔ dɛ n ta ye lakale an ka taa ɔnika Sanogo a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana i ka dɔn k'a fɔ a camancɛ bolo ka taa bila a kɔrɔfɛ bolo la a fa mɛ i ka dɔn k'a fɔ ONG caman la ni ONG caman de bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ u dayɛlɛ ka datugu i ka dɔn k'a fɔ ko u ta dabɔ min kama o de ye dɛmɛ ye dɛmɛ minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ a ta ka adamadenw k'u sɛgɛrɛ nka a yirala k'a fɔ ko n'i ye ninnu ONG ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka dɛmɛ minnu ta i ka dɔn k'a fɔ ka maaw sɛgɛrɛ k'a dɔw bɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a ma dabɔ i ka dɔn k'a fɔ dɛmɛ kama ka dabɔ mɛ terroriste ale bɛ se ka jukɔrɔma tindi cogo min na min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn k'a fɔ terroriste la n'o ye jatigɛ wale a kɛbaaw ye sabula i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ taa yɔrɔ minnu na maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni se tɛ u ye i ka dɔn k'a fɔ balo tɛ u bolo min bɛ tɛlikɛ minɛn na ni o ye ji min nɔgɔ ye o bɛ u la u bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ olu dɛmɛ k'a ma sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka maaw dɛmɛ ka taa i ka dɔn k'a fɔ terroriste ni o ye binganni wale ye i ka dɔn k'a fɔ o de sira u kan o sababu la i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye anw ka jamana in ta k'a lajɛ waati tɛmɛnenw na hali a ma mɛn kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Mali gouvernement la ONG caman de bɛ yen a ka jan i ka dɔn k'a fɔ u ye décret bɔ k'a bin tandali walasa i ka dɔn k'a fɔ ninnu ka baaraw bɛ se ka sonsoro cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni donkɔrɔw kumaw kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ a b'i ye k'a fɔ ONG caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ u kan bɛ k'a fɔ ko u ka dɛmɛ dabɔ mɛn adamadenw kama a ka jan i ka dɔn k'a fɔ adamaden dɛmɛ tɛ dɛ nka min bɛ tali kɛ binganni wale la min bɛ wele ko i ka dɔn k'a fɔ terroriste i ka dɔn k'a fɔ terrorisme ani ka dɔn k'a fɔ binganni wale o kɛbaaw i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu de bɛ ka olu baaraw kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u b'u ɲɛsin zone minnu ma ko a caman na ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ a bɛ zone minnu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ taa o yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni banditisme n'o ye binganni walew ye i ka dɔn k'a fɔ insécurité o bɛɛ yɔrɔ minnu na i ka dɔn k'a fɔ ko u bɛ u kunsi o yɔrɔw la caman na o kuma i ka dɔn k'a fɔ u b'u kunsi maa minnu ma maa minnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya bɛ u kan o kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dɛmɛ na a bɛ ta ka olu sɛgɛrɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ terrorisme ale bɛ se ka jukɔrɔma tindi cogo la k'o baaraw de la min bɛ tali kɛ ONG caman na a ka jan hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ONG caman ma fɔ yan nka i ka dɔn k'a fɔ ko ONG caman de bɛ yen anw ka jamana a camancɛ bolo ka taa kɔrɔfɛ bolo la terrorisme k'i ka dɔn k'a fɔ ko u tun bɛ k'a jukɔrɔma tindi k'u tun bɛ k'a kɛ dɛ a caman kɔni ka ONG ninnu kun ɲɛsinnen don mun ye jamana camancɛ bolo ani a kɔrɔnfɛ yan fan de ma kosɛbɛ u tɛ taa tilebi fɛ u tɛ taa banji fɛ n'o tɛ gɛlɛya bɛ yen fana o nka caman b'u kunda camancɛ bolo ni kɔrɔnfɛ yan fan de kan a wulibali y'o ye dɛ ayiwa o kuma i ka dɔn k'a fɔ Sanogo a ko i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye nin ONG ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ ko dɛmɛ tiɲɛ don u bɛ a kɛ nka dɛmɛ minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ i da sera kɔrɔfɔ min ma sisan o kelen de b'a kɔnɔ koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye dɛmɛ ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ
ka do ka fɔ fantanw maa minnu bɛ ni olu ye dɛsɛbaatɔw ye n'olu bɛ sɔrɔ jamana a fan wɛrɛw fɛ u bɛ sɔrɔ hali Bamakɔ yɛrɛ caamanjɛ kɔnɔ ha ka ja i ka do ka fɔ worotigiw u bɛ sɔrɔ o kɔnɔ i ka do ka fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ bɛ fan minnu fɛ ni ONG de bɛ taa u sinsin o yɔrɔw la o tuma i ka do ka fɔ ko ONG ninnu ka baara ma dabɔ i ka do ka fɔ dɛmɛ kama min n'i ka do ka fɔ o ye jadi wale min n'i ka do ka fɔ o ye terrorisme ye ale bɛ se ka kɔrɔsiɲɛ cogo min na k'i ka do ka fɔ k'a yakubaya anw ka jamana kɔnɔ cogo min na ONG caman de bɛ ko u tun bɛ u baara la parce que filɛ an ye min mɔ i k'a dɔn k'a fɔ la foudre est Sanogo ale ka sɛbɛn don Abu mun ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ ye ale bɛ kɔmasurugu k'o kan k'o sɛbɛkɔrɔdiya an bɛ taa mun ye nɛgɛ kɛrɛfɛ fɛ n'o bɛ Isu ko fɔ n'an bɔra sɛgɛnnafiɲɛbɔ la siga t'a la mun ye kunnafoni mun tɔnbiya Abu Safinɛ Jara an bɛna banɛgɛmɔ k'a lase limanaw ma Nura FM sɔn jigi Badirisa Keyita n'a ka jɛrɛjɛkulu foli bɛ lasiw bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Abu Safinɛ Jara an b'u bɛɛ lajɛlen fo an taara an nana dantigɛliba o to o la Abu Safinɛ Jara radio ye Nura FM ye 94.4 min murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji koɲumani ale wɔrɛda la badabada foli an b'a ta ni ka Jalo Coiffure ni k'u sɛgɛrɛ mun ye koɲumani wɔrɛda ale sugu yɛrɛ kɔnɔna la yan mun ye Jalo Coiffure lasi an ma n'a ka cɛkɛlaw fo ka taa bila mun ye karamɔgɔ la n'o bɛ Adama Sanogo kofɔ ni bɛɛ k'a ma ko Dafu Mori an bɛ ale fo sɔgɔmada na Isu tɔgɔ la n'o b'an ka technicien kofɔ Isu Sogo kosɛbɛ Abu Albi Sirajantama an bɛ taa ne bɛ n bolo ma kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ye o ye Umaru Angoyiba Abu Safinɛ Jara n ye mangoni ma tori k'a bila jikalan na a bɛ k'a ɲɛna ko jisuguya k'o ye kelen ye Abu Safinɛ Jara mun ye jamana marabagaw n'o bɛ jamana gouvernement kofɔ u ye hakilinata ta ka miirina ta k'o ta sabu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ don min na komi bi an ka jamana kɔnɔna la yan mun ye malidenw ko gɛlɛya ko a b'u u dala kɛrɛnkɛrɛn n'o bɛ da balofɛnw kofɔ malo ɲɔ Abu Safinɛ Jara saɲɔ kaba a ka ja ka taa fara mun ye hali sɔw kan a gɛlɛya bɛ malidenw dala bolo o tɛ se ka maga bilen malo bɔrɔ la bolo tɛ se ka maga kaba bɔrɔ o la Abu ka ɲɛsin o gɛlɛya mun a talen bɛ ka jamana kɔnɔdenw k'u sɛgɛrɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw u ye misijugu ta gere ma ti cari jamana marabagaw Abu Safinɛ Jara u y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi dabalofɛn minnu n'olu bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ ka taa mun ye jamana wɔɔrɔ la Abu Safinɛ Jara ko k'a bɔli k'a jɔ pewu maa mun bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko hali malokusɛgiden kelen ko n'a yɛrɛ bolo ka bɔ jamana in kɔ kan maa min fa ye k'i yɛrɛ fa sɛbɛnnikɛla ko a ko ka ɲɛsin mun ye gɛlɛya kɔni mun bɛ jamana kɔnɔdenw kan jamana gouvernement u ye décision ta mun ye décembre kalo tile 21 o tɛmɛnen décision mun n'a bɛ tali kɛ ka kibaruya kɔni ka a cari k'a jira k'a fɔ ko mun ye dabalofɛnw ko a bɔli ka jɔ pewu an ka jamana o kɔnɔna la k'o sabu kɛ ko mun ye gɛlɛya ko o bɛ malidenw yɛrɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bataki kɔni a surutula k'o sabu kɛ bolo a mana funu a bɛ d'a tigi kɔrɔ mun ye direction générale de douane na Abu Safinɛ Jara ko bataki ko a surutula olu fanfɛla la maa mun bɛ douane ɲɛmaaba la bi o de inspecteur général ye Amadu Konate n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye bataki kɔni a tarabasura ka se ale ma ye Abu Safinɛ Jara ale fana ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan a ka bolofara mun n'o bɛ Mali yɛrɛ o kɔnɔna la n'an ko ma ko directeur régionaux Abu Safinɛ Jara mun ye dankɔrɔba ye n'o bɛ inspecteur général Amadu Konate ko fɔ a fana ye bataki ka a ci ka taa di a bɛɛ lajɛlen ma a ko mun ye jamana gouvernement bɔlen filɛ ka hakilinata mun ta nin ye ka sariya mun ta nin ye directeur régional fɛn fɛn bɛ Abu Safinɛ Jara ko bɛɛ lajɛlen k'i jɔ jɔyɔrɔ la wa bɛɛ lajɛlen k'i jija k'o sariya in ko ka a labato Abu Safinɛ Jara mun ye dankɔrɔba ye n'o bɛ Amadu Konate n'o bɛ ale ko fɔ inspecteur général ko tɛ wa a ko wa k'a bɛ fɛ mun ye a ka directeur régional fɛn fɛn n'o bɛ a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan k'u bɛɛ ka fɛɛrɛ dabali k'o sigi sen kan wagati bɛɛ lajɛlen kibaruya mun n'o bɛ yen ka ɲɛsin ni hakilinata mun talen filɛ jamana marabagaw fɛ tan u ka ale ladɔnniya a la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw ka hakilinata in tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya mun n'o bɛ malidenw dala an bɛ komi bi malo o tɛ se ka san Abu Safinɛ Jara kaba a tɛ se ka san ɲɔ o tɛ se ka san a ko ni dun y'an ka jamana in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara anw ka jamana in sɛnɛkɛyɔrɔ o don sɛnɛ kɔni a bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔna la nka n'a fɔra ko mun ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko dabalofɛn ko a tɛ se ka san Abu Safinɛ Jara nin ye fɛn ye fɛn mun n'a bɛ maanifin k'o kamana kɔni ka a gan o de hukumu kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara jamana marabagaw kɔni ye nin décision k'o ta décision n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a takun tɛ dɔwɛrɛ ye Abu Safinɛ Jara an b'a fɔ mun ma ko consommation locale an yɛrɛ ka balo Abu Safinɛ Jara an bɛ se k'a dun cogo min na jamana in kɔnɔna la yan n'an fara ka girinti Abu Safinɛ Jara mun ye maa wɔɔrɔ o bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ ko nka ka sɔrɔ anw ma fa ka girinti Abu Safinɛ Jara jamana marabagaw ko suman de bɛ Abu Safinɛ Jara k'a bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la n'a yer'i maa o maa de bolo Abu Safinɛ Jara hali kabakisɛ kelen n'a yer'i poche kɔnɔ ka bɔ n'a ye jamana in kɔ kan maa min fa y'i yɛrɛ fa nafolo filɛ nin ye an y'a sɛbɛn ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ de Umaru
angoiba abu safna jara ibunya obala aywa bidi kanu ka fo bamanan b'a fɔ ko kangare da o ka fisa den o wuli ka bɔ duwa kan an bɛ mun f'u ye c'est à dire que ka kuma in ko bɔ a la dɛ kuma min fɔlen filɛ baara in ka kɛ a banna baara in ka kɛ kojugu kuma caman kɔni ko o bɔ a la dɛ ko de bɔ a la décision ka ta décision bɛ ta nka a tɛ appliquer lawaleya parce que décision tali tɛ o décision dama min dara an ka jamana in kɔnɔ a ka ca l'application zéro a ti appliquer a tɛ appliquer o suivi ti alors a tɛ appliquer si min yɛrɛ fana tɛ a banna o bɛ ɲɛ o de ti ɲɛ an ka taa bidi kanu ka fɔ le soir de Banko n'i y'ale bila ko di b'a sama ka gɛrɛna Yusufu Konate a kumana Yusufu ko i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talige i k'a dɔn k'a fɔ nin tɛ kibaruya dumanba ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ AEC 2000 Bamakɔ a k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talige fête de fin d'année na n'o ye k'a dɔn k'a fɔ san yɛlɛma fête k'a dɔn k'a fɔ waati laban ninnu na min bɛ talige fête la a fête u ka ca kosɛbɛ a min bɛ talige k'a dɔn k'a fɔ dégâts dɔ la n'o ye masiba ko dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ ko o taara ka sugu dɔ sɛgɛrɛ sugu min k'a dɔn k'a fɔ ni a bɛ wele ko rue marchand dɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ 100 millions la miliyɔn 100 baɲango a ye k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ko o dajira ye o tɛ hɛrɛ ye o tɛ hɛrɛ ye ne kun tɛ jɔ n ka bɔ kɛnɛ ma ni kunnafoni man di an ka taa bidi kanu k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 20 tɛmɛnen na a ye k'a dɔn k'a fɔ san 2022 na i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ anw ka Mali jamana in kɔnɔ san yɛlɛma o san yɛlɛma min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sugu la a ye k'a dɔn k'a fɔ sugu u bɛɛ lajɛlen a bɛ sigi sen kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ commerçants bɛ jɛ ka sugu dɔ sigi sen kan i k'a dɔn k'a fɔ wa sugu in a bɛ sigi sen kan yɔrɔ min na o de ye AEC 2000 sugu in bɛ tali kɛ fɛn min na i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko i k'a dɔn k'a fɔ rue marchand a sababu la i k'a dɔn k'a fɔ commerçants bɛna ka bɔ jamana a fan caman bɛɛ Mali kɔnɔ cogo min na u bɛna o cogo la dɔw bɛna ka bɔ Burkina dɔw bɛna ka bɔ La Guinée koyi ni dɔw fana bɛna ka bɔ Niger a ka jan ka bɔ Mauritanie ani dugu fɛn o fɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ani jamana fɛn o fɛn bɛ dan bɔ i k'a dɔn k'a fɔ commerçants bɛna ka bɔ nin yɔrɔw caman na sabula i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko nin kɛra laada ye anw ka jamana in kɔnɔ min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko rue marchand fête minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ Noël fêtes la fête min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tinɛkuli a fêtes la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ni bi k'a dɔn k'a fɔ u b'a wele ko Saint Valentin n y'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye fêtes ye ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn ka bɛn ni san labanw ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o fêtes sɛbɛn commerçants k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɛn bɛ ka nin kɛ laada ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ a yɔrɔ dɔ bɛ ta k'a sugandi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ commerçant bɛɛ lajɛlen bɛ na n'i ka minɛnw ye wa bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko n'i taara sugu kɔnɔ min bɛ tali kɛ minɛnw na u da ka di kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ vente promotionnelle n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan fɛnw bɛ se ka daja cogo min na o kuma i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ finiw na prêt à porter minnu n'i ka dɔn k'a fɔ labɛn bɛɛ lajɛlen sabati bɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a san dɔrɔn i bɛ se k'a don i kanna ten min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ka taa se sabaraw la a ka jan i ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ sɔrɔ sugu tɔw la u bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ nin sugu in kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ u de bɛ o wele ko rue marchand i ka dɔn k'a fɔ foire i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sigi sen kan 15 baɲango i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ AEC kɔnɔna na a bɛ kɛ yen a yirala k'a fɔ ɲinan da in i ka dɔn k'a fɔ ko a kɛra masiba ye koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 20 tɛmɛnen na i ka dɔn k'a fɔ ko tasuma kɔni ko a wulilen filɛ nin sugu in kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ CFA wari miliyɔn 100 baɲango la i ka dɔn k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ko o dajira i ka dɔn k'a fɔ commerçant minnu bɛ a kɛnɛ kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ko a caman de bɛ yen minnu ni u dusu ma tɔɔrɔ la sabula i ka dɔn k'a fɔ muso dɔw yɛrɛ bɛ yen ni o tɔgɔ ko Lala i ka dɔn k'a fɔ ko Lala k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a y'a ka dusuma kasara fɔ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ olu place ɲɛnama tɛ olu bolo Bamakɔ suguba kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ rue marchandise i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ place sɔrɔ a ka jan i ka dɔn k'a fɔ u bɛ feerew sɛbɛn kɛ i ka dɔn k'a fɔ masiba min dalen filɛ ka olu sɛgɛrɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ ko a ma bɛn koyi i ka dɔn k'a fɔ ko ni Ala ye min kɛ ko o wasara min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin commerçant in na i ka dɔn k'a fɔ ko a ye nin kɔrɔfɔ ninnu sarada a y'a jira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ jalaki kɔni u y'a ta ka protection civile maaw sabula i ka dɔn k'a fɔ ko protection civile maa minnu sigi bɛ sugu in kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko gazi tɛ u bolo wa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ ji la ani i ka dɔn k'a fɔ minɛn minnu b'u bolo n'o bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ tasuma mana wuli teliyala ka se k'a faa cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko u sigilen tun bɛ sugu la i ka dɔn k'a fɔ ko minɛn tɛ u bolo ji kun tɛ u bolo o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ tasuma la a tasuma ko a nana yanga tasuma a nana jama o kuma i ka dɔn k'a fɔ kabini a fitinin don n'i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ sugu kɔnɔ n'u b'a ɲini ka i ka dɔn k'a fɔ ka tasuma in faa n'i ka dɔn k'a fɔ show ye a ma nɔgɔn
jila show wallahi show munun ka do ka fɔ ni u y'u fa jila a ka ja dɔw bɛ ka bugurimugu k'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na k'u bi tasuma in fa a ye ka dɔn k'a fɔ ko u ma se k'a fa kuma protection civile maa minnu ni olu kun bɛ kɛnɛ kan a ye ka dɔn k'a fɔ ko olu ma se ka baara ɲɛnama kɛ sabula min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ gazi min bɛ kɛ sababu ye ka se ka tasuma k'a fa ani ji min bɛ kɛ mansin kɔnɔ walasa ka se ka tasuma k'a sila tunu a ko o baaraw de ma se ka sabati sen kan ma i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye jalaki ta ka protection civile k'a sɛgɛrɛ a ye ka dɔn k'a fɔ ko an kɔni bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ tasuma wuli min ni a kɛlen filɛ nin ye AC 2000 kɔnɔ ka kɛ ni ka dɔn k'a fɔ rue marchand ye i ka dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don masibaw kɔni bonyana min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ adamadenw buna adamaden maa si tɛ min ni o ni tora a ko da filɛ an ye min mɔ soir de bombe kɔnɔ min bɛ tali kɛ Yusuf Konate ale sɛbɛn nɔ don Yusuf Konate an bɛ foli lasa ma jamana gouvernement an b'a ɲini u fɛ maa minnu bɛ a ka ja ko u ye dekun k'o sɔrɔ dɛmɛ bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ cogo min na sabu kɛ ni jagokɛla ninnu caman bɛ yen Abu Safinɛ Jara i b'a ye k'a fɔ u caman bɛ taa juru de ta banque la walasa mun ye u bɛ se ka baara ninnu k'a kɛ cogo min na a caman bɛ ten u bɛ taa juru de ta banque la walasa ka baara k'a kɛ u bɛ banque ka juru k'aw sara banque dun ka 1 wɔrɔn o tɛ to danfɛn na banque 1 wɔrɔn o tɛ danfɛn na ala ka ɲɛna hali bɛ fa n'o ye fɛ ala cɛ hali u ta gogoro di i kaburu la u t'a kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma abu an bɛ an ɲini Yusuf fɛ a ka miniti 2 k'o di an ma nouvelle horizon ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye Seydou Konate kɛ a kumara Abu Safinɛ Jara mɛnna n ka ko la ani tora la nin bɛɛ lajɛlen o bɛ ɲɔgɔn da fɛ i bɛna ye k'a fɔ an ka jamana in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara an ka jamana in dugukolo mun ye sanu baden sanu caman den o de b'a a dugu jukɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Buguni o mara o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko an ka taa yen n'an taara Buguni i bɛna ye k'a fɔ ko nin ye chinois den maa 4 ye Abu Safinɛ Jara ko tɛgɛ ko a taara ka da o kan ti cari o y'a ye k'a fɔ ko u bɛ ka sanu ka bɔ Abu Safinɛ Jara ka sɔrɔ sɛbɛn o t'u bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi an ka jamana marabagaw ye hakilinata ka miirinata k'o ta walasa an ka sanu ko a bɛ se ka jɛya cogo min na mun ye malidenw bɛ se k'u ka sanu ta yɔrɔ n'a don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ k'o dɔn cogo min na ka ɲɛsin o wulikajɔ in ma n'an k'a ma opération Malu sanu ko Abu Safinɛ Jara ministre mun bɛ n'o de bɛ mini ani énergie et de l'eau kunna n'o ko fɔra a bɛ n kɔrɔkɛ ko fɔ Lamini Seydou Tarawele Abu Safinɛ Jara a ye tabali k'a gosi kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana a dugu jukɔrɔ nafamafɛnw kɛrɛnkɛrɛnla mun ye sanu yɛrɛ kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko a ko bɛ se ka sanuya cogo min na i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ sigira sen kan ka Kɛɲɛba mara k'o sɛgɛrɛ n'o bɛ Kayi kofɔ Abu Safinɛ Jara ka tɛmɛ Kure Male fɛ a ka ja fo ka taa bila mun ye Sikaso o région o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ministre Lamini Seydou Tarawele a ye hakilinata kɔni k'o ta ka baara in bɛɛ lajɛlen ka a timɛ walasa mun ye laɲini o bɛ se ka kɛ sɔrɔ cogo min na Abu Safinɛ Jara o bɛɛ lajɛlen kalifalen don ministre minnu bɛ environnement et de l'assainissement du développement durable n'o ko fɔra a bɛ Modibo Kɔnɛ ko fɔ Abu Safinɛ Jara ale n'a ka cɛdenw fana u ye fara ka sɛbɛkɔrɔ kari ba la o de kun kɔnɔ la mun ye Modibo Kɔnɛ Abu Safinɛ Jara ni ka taa fara mun ye magistrat dɔ kan n'o bɛ Sidi Yaya Joseph Tarawele n'o bɛ olu ko fɔ ale ye conseil juridique ye Abu Safinɛ Jara u ye tabali k'a gosi u farala garde nationale olu faral'u kan Abu commandant mun bɛ n'an k'a ma ko commandant Ibrahim Mayiga ale ye directeur régional des eaux et forêts n'o bɛ Buguni mara o kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ale y'o ye Abu Safinɛ Jara mun ye mercredi n'o bɛ na arabadon décembre kalo tile 21 ka dugu jɛ alamisa la décembre kalo tile 22 Abu Safinɛ Jara o y'u nugumɛ ka don mun ye tuba mun bɛ yen n'an k'a ma ko forêt classée de Kɛkɔrɔ forêt classée de Kɛkɔrɔ Abu Safinɛ Jara ani Buguni yɛrɛ cɛ k'a bɛ kilomètre 200 ɲɔgɔn na a b'o bɔ Abu Safinɛ Jara u y'u sela ka don yen kɔnɔna la u taara ye k'a fɔ ko mun ye chinois den maa 4 bɛ yen Abu Safinɛ Jara mun ye an ka sanu ye u bɛ k'a bɔ k'a sɔrɔ mun ye sɛbɛnfura mun n'o dilen don a caman ma Abu Safinɛ Jara a bɛ fɔ a ye k'a ka sanu k'a ɲini n'a y'a ɲini a kana bɔ dɛ n'a y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ nin yɔrɔ in na Abu Safinɛ Jara a ye jamana marabagaw k'u ladɔnniya nka a yira k'a fɔ ko mun ye nin chinois 4 Abu Safinɛ Jara u b'u bugu an ka sanu kan u bɛ k'a bɔ cogo min na u bɛ k'a bɔ ten Abu Safinɛ Jara opération a kɛra sababu ye mun ye nin chinois 4 Abu Safinɛ Jara tɛgɛ a taara ka d'u kan Abu ani mun ye maramafɛn mun n'o yer'u bolo an ko mun ye armée de guerre Abu Safinɛ Jara o yer'u bolo fo ka taa fara mun ye bulldozer kan ani pick-up Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen yera nin chinois den ninnu kɔni bolo an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara a ko kɔni talen bɛ ka di mun ye kiritigilakaw ma olu na a ko banigɛmɔ mun mana bɔ a kɔnɔna la limanaw na kunnafoniya u la kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye soit de nouvelle horizon kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ye Seydou Konate i bonya o b'a la Abu kuma kuncɛ kuma o sɛlen an ka taa bɛɛ ka dɔn k'a fɔ waati ale sera kosɛbɛ i ka dɔn k'a fɔ